Ntɛnɛndon l'Amérique kɔkanko kotigi Anthony Blinken ni a jɛɲɔgɔn Afrique du Sud kɔkanko kotigi ye ɲɔgɔn kumaɲɔgɔnya Pretoria. Blinken bɛ taamala farafina jamana saba la waati la Washington bɛ a seko dabayira bɛɛ lajɛlen na yaasa Irisi jamana kana san sɔrɔ farafina. Karidona l'Amérique sena bulon ye dolari nafolo miliyari 430 dana tigɛ yaasa ka baaraw kɛ wagati yɛlɛmaw kan ka dɔbɔ furaw sɔngɔ la ne ka tila ka dɔ fara cakɛda dɔw ka salenw kan. Laselikɛlaw ye a jira k'a fɔ ko nin ye Biden ka gagneba sɔrɔlen de ye a ka masaya kɔnɔ. Albuquerque Nouveau Mexique policiers ye laseli kɛ karidona k'a fɔ k'u bɛ ka bolifɛn sennaanimafɛntigi dɔ ɲini ka da silamɛdina mɔgɔ 4 ɲɔgɔnna ka fagali kan ɲinan san kɔnɔna na. U ye a jira k'a fɔ ko fagali ninnu bɛɛ bɛ kɛ ka da u ka dina an'u ka siya kan. Joe Biden bɔra masayaso Maison Blanche kɔnɔ a siɲɛ fɔlɔ kabini Covid bana ye a minɛ kalo tɛmɛnen na ka dansigi kɛ a ka den kɛrɛfɛ la. Mɔgɔ 9 ɲɔgɔn jogina mugutiba sen fɛ bariso dɔ dala Karidona Cincinnati Ohio mara la polisiw ka laseli la u ye a jira k'a fɔ ko u bɛ kan ka mɔgɔ 2 ɲini sɔmi kɛlen don minnu na.